Beni. Moi, tu la fermes. Ne m'en pas la couille. Qui gère ici, c'est moi. Mais non, ça va bon, mais la ferme bon. Et puis, même pour que tu me dises que à d'autres à boire tato. Ota ni ko tune don na sisa e ba ka to ni. Misala ne e fa na ube ne ban na ya sisa e be dumuni bo mi ka dama. Alvin yere ta fo kila kana blenya. Ele ta fo kuma bea. Kadi. Ele ta fo na. Kadi. Il m'a fo kila kana blenya. Moi tu la fermes. Tu la fermes. Il croit maintenant. Tu la fermes. N'importe quoi. Na clé là ni kadi. O sera pere. Na clé là ni kadi. Na de clé là ora, ne te clé la fo ici. Ka kadi to. Kadi. Ibina soya. Ne ere duche ou ni ne re duche amu fo nyoy. Ne mo e pour la dame ne tole. Dilim na ne sora wallahi dilim na le sora ale ta mu mana ko sisa no ha no so ale de ne furu de wal man ya so jabi de ne furu kana ndu kono na le na le bo fo ne yana no e na che nsigile be muso kono ma kono ale sa muso ba jigi folo tuguni ibe na dro shu fla dro ko wa wuli ko tan che fe no we ne ka furu ka sa ne ka furu siri kuma kida ale bo nye fo ne na abe na so ne te kishi nyoko mazina wallahi Fifi ne nya be ni ko la chogo na iba ni hakilta ay jabi dɔgɔmuso filɛne ni nana du kɔnɔ an bɛɛ ni hɛrɛ de farala tuma dɔ la an sigila a bɛ to k'a wuli ne la de n'a y'a wuli daminɛ ne la dɔrɔn ne bɛ n yɛrɛ ɲini est ce que i bɛ k'a faamu o mɔgɔ sugu de don donc ni e y'a faamu i b'a dɔn k'o ye faamuyali dɔrɔn de ni y'a ye n'a ma ni e y'ale kɛcogo faamu dɔrɔn a to yen i kana kɛ ni mankanba ye i kana kɛ ni fɛn wɛrɛ ye sinon n'a sɔrɔ a ko fɛnɛ y'i tɔɔrɔ jabi fɛnɛ filɛ nin i b'a dɔn furu nafa ye lafiya de i hakili ka lafiya ni jabi ka furu de man di ye dɔgɔmuso bɛ k'i tɔɔrɔ i bɛ se ka divorce demander I bɛ furu san ka bɔ jabi bolo dɔrɔn e bɛ dɛsɛ mɔgɔ la on va te prendre ele b'a to yen ni bɛɛ la koyi mais Zena ne tɛ kisi ɲɔgɔn ma n'a nana yan kɔni wallahi ne tɛ kisi ɲɔgɔn ma fɛn min na mɛ n sigilen to salon kɔnɔ k'a kirin wallahi o ye tiɲɛ de fɔ ko nin mɔgɔ dɔw ta ka jugu hali ni buramuso ta ye o de ye tiɲɛ a bɛ na ne sɔrɔ yan nɔ mais furusa fɛnɛ ka fisa ni fɛngɛ dɔw ye mankanba dɔw ye dɛ ko dɔw bɛ se ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ mais ni furu sali kɛra olu tɛ bɔ tuguni est ce que i bɛ k'a fɔ i bɛ se k'i miiri ni furu sa ka bɔ jabi kunna dɔrɔn est ce que i bɛ k'a faamu o la an b'a to jateminɛ furu bɛ se ka siri o an bɛ se ka ko ɲɛɲini han i b'a dɔn mɔgɔw b'a tubabuw b'a fɔ ko les murs ont des oreilles an bɛ nin kuma kɛ sutura la kɔfɛ an ka don kɔnɔna na. Kadi so jamanga kasima insam so jamanga kasima mune kera di kera bo walvin ne buone kloro al sali al bimbo konuna boro la le te klela do so ale na sura klela bana ga bagane ma tige dane kloro mo fu yala ere tige da kloro sere ay go alvino ke mutadi kana na sura klela bana ti klela do so ere ko la ere dare ko na klela fa ata fara klela ga kadi nyebe e cheka ko de mabaga temere feminine mata kangarda e che dundola bechi dundola yoro dola ki fala fu am ko fla drone be sokon al barakalatin nine mata kangarda alvinia kaka ko nun dabla billahi dundola ni bechi ke fa ai no ni marabalati nya kwa ai che di ni bore ti se ki muso marabla ka tu ka so amase ka tu ka buka kwa be ba do muso jamani bugol makana na cicatrice ke la ke furu sasa ne ma che wera so mini furu eso be nyawa anga tanga chen ficha ai ni marabaliati nya ai no sigida ne na ma so ne ka kuma me kulsu blela ubita ta boke parana o marabaliati nya ne mu kuna suka dam na to ko fitini flani kana mana tinyo na dore bitika dai muso klogoro ha na barati sigora tibla o mu kuna suka dam na to anga tanga tak mafe aka ni marabala na suka na man dabla billahi ne karamo de karno kona be ba don ka fo sigida ne karamo go mo mi ningo ntatu ntano billahi anga ta e son ni chairewa ai alvin ni depuis alvin sarab so ne bugo alnia tige fa son alvin mi so ngi jone kama bo anga tanga tak ngar daya kam marabala nunu aka dabla muso te bugo kuma be na yere digin na dunla bi kirin dunla so fu ya famwa blanya ngata anga jumen kay kadi adoka de yera ebe bugo kuma be ko kango kan ngata mɔgɔ yɛrɛ tɛ du kɔnɔ on bo alaje mɔgɔ foyi tɛ yan nɔ
I ma furu fɔlɔ o. I da bɛ mɔgɔw ka furu kuma ten kɛlɛ. K'a sɔrɔ a yɛrɛ sen tɛ ja fɔlɔ yɛrɛ. Bon, c'est ça, il faut voir. Toi, tu es fâché et diminué de l'eau. Et nous, nous sommes en manga dimi. Il me fout ce qu'on d'avoir un de kama. N'a pas qu'il me soit en et me dimi. On a fait au Sénégal. Nous sommes hier à cause de ça. Nous sommes détressés. Là, c'est-à-dire cette douleur qui est insupportable dans les foyers. Au kama, à ta refa. Est-ce qu'il va faire bon, te fait ok, donc là, maintenant, tu divorces tranquillement. Est-ce qu'il va la faire moi, je te promets que nous souffrons si souvent, nous douce si souvent. Et puis moi, je vais te laisser la liberté parce que liberté de Kadi. Il a dit ça, on a eu dans la segui. Mais bon, est-ce que tu vois, moi, je peux faire ça. Jabi, il va pas accepter. C'est mon ami, mais n'est pas depuis l'enfance. Jabi, c'est mon ami. Il t'a marié parce que moi, n'est pas boulot. Est-ce qu'il va la femme? Mais moi, je vais prendre bien soin de toi. Divorce, demandez bien. Ama faudra qu'à dormir sur le nord. Donc, je dis qu'il toro. Chere quand il veut qui ganasso. Donc, je vais qui ganasso. Elle est qui? C'est elle ton mari? Non! C'est le moment de réagir. Bon, il y a une réaction. Il y a des balfouilles, quelqu'un m'a dit, m'a monté pas. Il y a un fait beaucoup là, on va jouer d'autres profiter de l'autre. Quelqu'un m'a monté pas. Tu es très belle pour ça. Il y a ce. Faut. Il y a un message calme, il y a ta chérie une place. Négatif à ça, il là. Kasidabla. Ya famua. Je fais no be fanga chen no be fanga u faye. Aye ale kilim fati ale ko do be mo chen fo o marabali atinya. O ti jala ne ni jala biti ki faga fu bilai. Fur de kade suno no ki fur sa wallahi. Ne ni je chela bilaba a biti duno la ki faga. Ala na kra. Ni ko do be amul aye ka blanya fe fa de bilai ga sote wa. Blanya fanga ta chen fite ni marabali atinya ha. Ni na ta bai. Ah ok, monsieur Djabi, j'arrive. Et Vivi? Dis-moi, Karim. Djabi est de Bora Gane Miri, c'est ça. Oh. Donc, il y a un peu de bara ma banque, les Goulois faire de Bana, mais à ma parler quand on taille, sans. Voilà, mère dit tout en même c'est ça. Non, mais vous n'êtes pas tout à fait. Même la chèque Bilal, la n'a pas attendu la fois. Ok, attends, elle va t'attirer la tournée. Ah, mais là, ça tombe bien, déjà, des Bibles, là, c'est là, la drogue, à ta barrière, là. Ou bien, c'est quelqu'un qui fait un niveau de restaurant. Eh, Karim, tu es restaurant, mais attends, nous sommes mal pour le restaurant. J'attends. Oh, Blanyangata. Bismillah. Alvin Bema. Kadi. Ne mun mana ko eta to ne afɔ ne ma kanga bɛɛ karamɔgɔ fɛn taga la Alvin Kadi Alvin ne nana bɛ kuma ne fɛ i fa filan de ye ne ye i y'a faamu wa ne ka kɔrɔ ni ye si la wa ne y'an sigida karamɔgɔba de an ka ɲɔgɔn bonya sigida la dɔɔni i y'a faamu nin tɛ furumuso maracogo ye furumuso bɛ nɛgɛ de muso ye denmisɛnnin de ye i y'a faamu wa e si ka kɔrɔ n'a tɛ o tɛ wa Bun Aramadela ali nyini nende kile. No blala nyogana. O bete bugale kumbo? Nima kande karamɔgɔ fɛn taga la Alvin, ne yɛrɛ bɛ ka kuma i fɛ sa. Ni n bɛ ka kuma i fɛ bɛ ne lamɛn de. An ka ɲɔgɔn bonya dɔɔni, i y'a faamu wa? I y'a faamu? N tulo b'i la karamɔgɔ. N bɛ min f'i ye, i furumuso de don. Ni fɛn dɔw ma ɲɛ n'a man di ye kuma dɔ la, a ɲɛfɔ a ye mɔgɔninfinya kɔnɔna na. I kana n'a bɛɛ kɛ bugɔli ye. Ne y'a bugɔ n'a sara e bolo la don dɔ la, ne b'a kɛ cogo di? Karamɔgɔ. Ayi ni cɛ tɛgɛ fiɲɛra cogo dɔ la, don dɔ la i bolo bɛ k'i yɛrɛ kala ye dɛ. Ni kun sera k'a ɲɛɲini k'a faamuya, o kun bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. A ye mun de kɛ? Ne nana so kɔnɔ de, n bɔra baarayɔrɔ la, n kɔngɔtɔ de don. N bɛ na so kɔnɔ n k'a ka dumuni ta ka di yan. A b'o kɛ manamanakan fɔ ye ne ma. Donc ne fana tɛgɛ sera a ma. Alvini. Est-ce que ale kan ka ne dɔgɔya? Ayi n bɛ min f'i ye. Alvini tɛ tiɲɛ fɔ ba e ni Ala cɛ ne ye dɔgɔya. Kɛcogo bɛ k'o la sa. N'a y'i dɔgɔya, i fana k'a kɛ cogoya dɔ la cogoya min na a kana se ka kɛ bugɔli ye. N'i tɛgɛ fiɲɛra kojugu don dɔ la i bɛna dimi a nɔ, an mɔgɔ fila dɔrɔn de bɛ yan so kɔnɔna la sisan. Alvini n'a sɔn tɛ si la. Ne bɛ ka min f'i ye. Ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah. E ta tiɲɛna. Non, ni e ka denbaya don e bɔgɔ la, e bɔgɔ 7 si tɛ don da la bilen. Ka ne karamɔgɔ ta bugɔ. Ne ka déplacer ma bɛna kuma fɛ furuɲɔgɔnya la, e ka ne bugɔ Alvin.
K'a ta i fa la f'i buruju wɛrɛw bila a si tɛ don da la bilen n b'aw bɛɛ ka ko tiɲɛ n b'aw bɔ ni ala n'a kɛra Alvin ne i bɔra i muso la i bɛ ne de la sisan kɔlɔsitigi non a banna non foyi nin ye e ta tiɲɛnen nin ye e bɔkɔla 7 bɛɛ ta tiɲɛnen ne ka bɔ n ka so n ka mɛna kuma o fa bɛ se ka don a ka furu la cogoya min na e ka tigɛ da ne tulo kɔrɔ n jo foyi t'a la karamɔgɔ pardon non i jo b'a la tu as fait ton mieux nka ni fa ni ba cɛ ne donna so sisan kɔni n bɛ e ka ko bɛɛ cɛ e somɔgɔ si tɛ don da la bilen bilayi hali sɛfan e sen t'a ci i ka baara a bɛɛ bɛ cɛ nin ye nin bannen fo ka e sa e ti si jɛ ye bilen k'a bugu a banna nin banna karamɔgɔ la vie c'est que t'as posé i m'i ka baara ya ka di i b'a dɔn fɛn min ne b'i tɔgɔ dɔn ne b'i furu sa a bɛɛ ni ala de cɛ n'a fɔra i bɛ bɔ so kɔnɔ ka taa baarayɔrɔ la ka kalan kɛnɛmala fɛnɛ ka kalan i bɛ na so kɔnɔ fɛnɛ ka kalan ça c'est quoi bilahi kalela ala la n'i b'i tɔgɔ dɔn b'i furu sa i ye mun kɛ sa i y'a ye kɔni Matu. Naam. Yore kɔni ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo la. Walayi ɲɛ bɛ yɔrɔ la cɛ a cɛ ka ɲi dɛ. Yarɔ dɛ. Baara foyi tɛ yan. I takun tɛ baara ko ye dɛ. I takun ye i ka kɛ ne ɲɛ ani ne kulo ye. Ma o faamu dɛ ka kɛ e ɲɛ ka kɛ e kulo ye o kɔrɔ. Awɔ. Ko o ko bɛ tɛmɛ du in kɔnɔ yan a ka di a kɛra ɲɛna o a kɛra n kɔ o i k'a bɛɛ lajɛlen fɔ ne ɲɛna. Hali n'i ye mɔgɔ 2 sigilen salon in kɔnɔ yan i yɛrɛ kɛ baarakɛla ye n'i tɛ se k'o kɛ fɛnɛ i den i b'u ka kuma lamɛn n'i nana i k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ n tɛgɛ i sara ye 4,000 mais n bɛna 2,000 fara k'a kɛ 6,000 kalo kalo b'o d'i ma. O ka di n ye Tani Dili ne ko ten n b'a kɛ ten i y'a fɔ cogo min na ni ala ni kira sɔnna a ma a bɛ kɛ ten e m'a fɔ ne mana mɔgɔ sigilen salon kɔnɔ u bɛ min fɔ ɲɛ bɛ min ye n b'o lakaliya o to ma muso ɲuman na a banna o bɛ diya n yɛrɛ yɛrɛ ni ala sɔnna ma m'o kɛ. Awɔ i k'a lamɛn ka ɲɛ dɛ n'i ɲinɛ ni nakun kɔ dɔrɔn i tɛ mɛn yan nɔ dɛ. Ayi Tani ni ala sɔnna ma o tɛ kɛ mɛ hakili to nakun na e ma dɔ fara ne ka sara kan o kama n tɛ ɲinɛ o kɔ. Na ka tigɛ chambre yɔrɔ ye. Awɔ an ka taa. I ye jɔn ye tan Matu chambre min filɛ bi i ka tigɛ minɛ filɛ. Ça va. Somɔgɔ. E bɛ jɔn o. Ne bɛ Jabi de. E ka mun bɛ Jabi bolo. Ci dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Ci. E tɛ Jabi dɔn muso tɛ muso tɛna Jabi kɔ yan nɔ dɛ. Mun de bɛ n Jabi cɛ. Ci dɔ de bɛ ne n'ale ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ k'a wele n tɛ k'a sɔrɔ o de la n nana sigi k'a fɔ. O ye mun ci ye. Ne dun ne nin bolo tan cogo di. I ka hakɛ to o bɛ ne ni Jabi ni ɲɔgɔn cɛ. E tɔgɔ. Laarɛ. Ka bɔ min. Ne bɛ baara k'u ka baarakɛyɔrɔ la. Ne bɛna fɔlɔ. Alvini i t'a dɔn k'i dangalan ta kuma ni ala n'a kɛra cɛ bɛ nimisa na dɛ fo ka e sa e tɛ tɛgɛ ci karamɔgɔ wɛrɛ tulo kɔrɔ a damɛ kɛ ne wɛnzɛn ye bilahi ni i ka ji in de ye i ye tɛgɛ da n tulo kɔrɔ yɔrɔ min na n y'o yɔrɔ de ko tantɔn k'a kɛ ji la bilahi n'i ye furamugu dɔ kɛ na dɔrɔn k'a bɔ o ye ka ko bɛɛ tiɲɛnen o ye ka diɲɛlatigɛ donnen n galama la an karamɔgɔw b'a ɲɛ cogo min na an m'a tiɲɛ ten dɛ n'i y'a ye nana n sigi yan n ka sigifɛnw de ko n ka n sigi yan ko n k'a lajɛ k'a fɔ baataraden ye tɛgɛ min da ne karamɔgɔ wɛnzɛn tulo kɔrɔ ko n k'a juru sara la baasi tɛ kamalen i bɛ nimisa nin na dɛ e bɛ nimisa fo ka nimisa kojugu bilahi ala hali n'u ye e sara siɲɛ wɛrɛ ko karamɔgɔkɛ dɔ taara e fɛ yen k'e ka tɛgɛ da a tulo kɔrɔ kamalen i bɛ fili i b'a fɔ ko non k'i tɛ sɔn c'est à dire hali n'u ye e tɛgɛ fa sanu na e tɛ sɔn nin tɛ furamugu gansan ye dɛ ni e ka diɲɛlatigɛ dontɔ ye n galama la bilahi n'i mana yafa deli ne karamɔgɔ wɛnzɛn fɛ fo ka e sa e tɛ don da la bilen
akana ne wele sa akana wele ni waati la me bara bilen akana wele me ko bilena ni Johnny allo atige me bara la folo Johnny Alvin ne do ne wa duru chima ne wa duru chima manyini fe ka ya famala ni kira kama karamko Alvin ne do ego e delti ne wa duru le chima wa duru Alvin ni bakan sadire Alvin ni dengeni ni banyana dora bana e bakan Alvin ni fani bakan billahi ti ba fo i bakan e siboro ne kun flene ka kla e ka frère la toenga bondoro e ka jena tege done ngalamala me ibado dengeni wallahi ni banyana dora ka ko benyana sadire dengeni ni ala yi son banyane mala quoi il appelle tige quoi Alvin ni bakan de no ibaro dindo bien quoi ala redu banye quoi Alvin e tenkero aka haramu arama dindo be ala e dindo da quoi c'est-à-dire tellement que barka bu ko kuma do la quoi alni jena tiga warbe dana dorme kele mani a clan flow do sor Alvin e takero de no e takero no e kuna jara ne ala na kra che kuna jara ne e kun kuna majasa sore ka jena tiga ni mu abade pepe allo fere walawa bashite me kuna jara kamale wallahi e ka jena tiga jire kun flane boluta ni mu ya bondoro ni abani c'est-à-dire ti ba fude iba soro musoro be no binya waldo makwa ni koble u de soro doro be boye takero wallahi make flengo na nona manyine de ngani ala yi ci donwara kani nyogana kenela bile kamle iga jibe mbula ni ya bondoro ya bani billahi ala basi te iniche ajaranye waduru kono wo cliff laga ajaranye amba kuna jara de billahi sino foi ni wega ko banene foi Mr. Javi Mekla yule bara la wa Lanen de muna Chiano boy ibora ka war de mena bulu absha ga amana ka war na fe laram ni eskile me ga ko na ta jubuti Javi de kalavanchi ala de emane ga pelia ouais c'est vrai Chiano yene wele na asura mi bara de la nderge fuite sa ibora ka war de mena bulu mais mo sini ka war de mena bulu chugo fi ka duma fi ka bara ro chef de fana ne nara wari nga wari boy mo nga wari ne afu wala ngana kuma kenan jaga na kenan ay angona amna yama angona amna sa dans la vie tout est possible. Jabi. Naren. Mina kila ne afi woni bina ne ka so ne ka de wele folo ke. Ibi sika na dungini sika ne ka salon no to ima fu fo ne. C'est vraiment que ne ko kele ma jende. Ne ka madam kanga na bi. Annana wa amanna wa ne ratige alay ko do. Wane do muso bora Canada. O so kono ya. Ale ka ko ka gele ka temene ka madam taka. Vraiment ne a fi mi fasu nu madine ba. Ki ka to en flan ni ko che sutura la. Mais ebi ka tata to ni man dable ibna live de. Lame. E toro mo ba mandi ka kea. E toro mo fi fuble mi ga bonne ya. Ko ga puru mutane ya. Ne na kunde kuma jaman tan o wal dinga ta ka. Laran. Laran ni ti jonga kuma kelen fiya. Fi ka don ka fo ki ga bararo chef de ni. Wanne de bi sara. Kanun nana soro ne bi sara. Fi ko bla i kunkolo la. Wa obi sangor. I ka sara ta koyi. Woni de ya bonyara la komi wari ndi ema. E bi se ka se tugo de kebi ne toro war no fe. E ma fo ki ya boyere la. Ni ya fo avec keri. Na war dinga ta su. Iben soro iten soro be o baragaro kuma de ante baragaro la me su. Ba dinga.
an bɛ so mais au moins ni m'a fɔ n'i bɛna i kana wele wa ou bien ne m'o fɛ yan ne ye wele ma ta ne tɛ so yɔrɔ dɔn ne b'a yɔrɔ dɔn n bɛ na n yɛrɛ n'i ye ne wele n'i ma sɔrɔ i b'a to fana ka segin k'i wele n ko ne ye furumuso tigi de dara ni sabali sa e t'a dɔn muso bɛ bolo k'a kɛ ayisa i b'a dɔn quoi ne delila ka nin fɔ ye n ye tɔɔrɔli man ne kana to ka nin comportement sugu la n b'i deli ala a n'a kɛra kama ni bi bɔra la n'i bɛna dɔrɔn i jija i ka kuma fɛ n b'i deli sabali yɛrɛ de i y'a faamu n'i ye n wele n'i ma sɔrɔ a to ni y'i wele wagati min na o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ n b'i deli yɛrɛ de kuma caman tɛ nin na an ka wari di n ka taga so kuma caman bɛ nege tɛ n na an tun kan ka bɔ ka taa yɔrɔ min na bi a ma bɔ a ma bɔ wa a ma bɔ i bɛ se ka taa merci muso ko mais ni ne ka ne maltraiter i b'a fɔ ko bilakoro ne ɲɔgɔnna bɔsi e cɛ mɛ ni muso tɛ nin ti kɛ sa Wow. Ah ouais. E nana mun ɲini yan? Bide. I nana mun ɲini fɛ yen, Walid? Mun kɛra? N ko I nana mun ɲini fɛ yen? Okay. Alvin. Merde. Alvin ni ala y'i ci. Ha? K'i tigɛ da ne kan. Ne tantɔ la ma ye. Allahu akbar. Ni tɛ taa droit des femmes na. K'i ye n bugɔ, k'an ci, k'an tan kɔnɔ na. Alvin. Ne buru problème na. Ha? Hali ni ye sara milliard de la k'e ka muso bugɔ kɛnɛ ma. E tɛ sɔn. Muso min bugɔ n'i y'a ye i b'a yelen dɔn. I bɛ ne terimuso de bugɔ o de b'i ma da i ye. Ne tɛ dɛ. Eh, tu oublies que I bɛ ne de fɛ yen. I y'a faamuya? I b'a dɔn Walid, I ka ko ka di ne ye, mais I bɛ ka continuer, I bɛ ka fɛn minnu kɛ sisan nɔ. Ne tɛ nin na dɛ. Moi j'aime pas. Ni ma sabali nin ko ninnu na bilahi an bɛ cɛ ɲɔgɔn ye. Ça c'est quoi ça? Ne ka di ye. Ni muso ka di ye, i bɛ pɛrɛ a kunna tantɔ dɛ. Surtout mɔgɔ min lajɔlen b'i den na. Ha? Maa min bɛ ka den d'i ma, e de b'i pɛrɛ o kunna ta i bolo k'o ye cɛya de ye. K'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Ne ko e nana jɔn de nɔfɛ yan? N mago b'o dɔrɔn de la. I bɛ mun ɲini? I nana jɔn de nɔfɛ yan? A bɛ n sabali sa ni dimi-dimiba ninnu kun. Ha? Maliyɛn cɛ yɛrɛ de bɛ tantɔ. N'a fɔra ko tubabu. Walid, kuma caman dabila. I nana jɔn de nɔfɛ yan? Alvin. Alvin y'a kɛ. Alvin bilahi sitanɛ min b'i kɔ bi n b'a bɔ i la. E ka maga ne na. Ma mun de kɛra? Mɔgɔ tɛ se ka kulonkɛ k'e fɛ. E jɔn ye. Magana. E ka maga ne na dɔrɔn. I ka so. E delila ka jɔn ni so tatɔ ye lahara. N'i bɛ kuma ne fɛ i b'i mada de. Est-ce que ne faamuya? Parce que ne kɔnɔma na o de den dɛ. N'i bɛ kuma ne fɛ i b'i mada. Ok. Pardon. I nana jɔn de nɔfɛ? Ne bɛ ka kuma e de fɛ. Walid, ne bɛ ka kuma e de fɛ. Walid, j'ai l'impression que I nana Kadi de nɔfɛ. O ye ni Kadi kungo de. Ne bɛ siran ɲini. Alvin, i jɔ an sɛbɛla kuma f'i ye fɔlɔ. Alvin, ne ye kulonkɛ de k'i fɛ o don. Ne b'a dɔn sisan ne y'a faamu e tɛ kulonkɛ dɔn. Parce que diyagoya de don. I muso tɛ nin ko ninnu k'i la. A ma kɛ wa ɲɛ ma yɛlɛ. N'a fɔra i ye musonin kelen min sɔrɔ n'o fana ye kɔnɔ ta i fɛ ka den o bɛna den sɔrɔ i fɛ o bɛ kulonkɛ min kɛ i fɛ o bɛ digi e la Alvin. Alvin yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye sa. Kulonkɛ dɔ e yɛrɛ ma ye hali ne m'e bugɔ kojuguya ne tun bɛ ka e kulokɔrɔla jɔsi de. Ha? N'a fɔra tubabuw bɛ nin kulonkɛnin kun b'u cɛ la mais ni anw fana ko k'an bɛ nin ladege aw la aw b'o kɛ problème ye anw bolo. Ha? N bɛna kuma kelen f'i ye. I ye farafin de ko i tɛ tubabu ye dɛ. I y'a faamuya? Ma foyi kɛ wale bi. Ntiya e ne bɛ nin foyi siri fo a dan.
Kadi! Kadi de! Ne tɔrɔ de bɛna o dennin nɔfɛ ko ɲinɛ yɛrɛ. Ayi ni fɛrɛ la ma bi. Ndaga wuli. N terimuso ça va. I dun bɛ ka pɛrɛn ta ka wuli n ye mun kɛ? Yafa n ma wagati bɛɛ n'a ko tɛ wa. A bɛ kɛ tan. Walayi dɔɔni. A kɛra fama ye sa. A bɛ cogo di? I yɛrɛ fɛn a bɛ ka bonya dɛ. Kɔnɔ in bɛ ka bɔ dɛ. Fɛn ma ban kɛli ma o. N ban fɔli ma wa? Jagoya. I filɛ nin ye depuis ko in daminɛ n bɛ k'a f'i ma karisa den fɛ jɔ i tɛ ka sɔn k'a fɔ n ɲɛna. O tuma mun de bɛ yen? Daga wuli kana perese sa. N'a kuma sera. I bɛ bɔ a kalama n ye ne fu ni safunɛ de. Nin ye dugu i la n bɛ taa n jɛ jɔn ye. An ma kuma furuko ni fɛnw ma fɔlɔ wa? Ou bien a bɛna to n'i jiginna de a bɛ mariage kɛ? Kana hami o si la. N'o wagati sera n k'i bɛ bɔ a kalama. I kɔni bɛ ka falen tile fila in na. N ye mun kɛ tugun? Awɔ parce que depuis i ye kɔnɔ ta i changera. A bɛ n'a fɔ i ye teri kura de sɔrɔ a m'a dɔn. I tɛ na an fɛ yen i tɛ n wele. Ne ye jaabi o la sisan est-ce que ne tɛ kɛlɛ? Mun na? Ne tile yɔrɔ jumɛn? Yan tɛ? N bɛ su bɛɛ ban ni da heure tɛ n tɛ taa so. N bɛ dumuni kɛ n bɛ ji min n bɛ sunɔgɔya. N'a fɔra bi o ko ne lajɔlen don e ka ne yɛrɛ nin kɔnɔ la sa. Ni tile farimanba in na ne ka tagama ka na o si m'e bɔ dɛ. Fo bi jɔ ne ma ne tɛ e wele ne tɛ ne waleti. E ne na jɔn ne kan ka taa bɔ jɔn in sa. Yɔrɔ mɔgɔ tɛ kulonkɛ k'i fɛ kuma dɔw la. Ayi sa e k'i jɔ bani. Ni teriya ye tiɲɛ ye o e de kan ka su kɛ ne fɛ yen e de kan ka tile kɛ ne fɛ yen parce que ne bɛ togoya min na bi a ma nɔgɔn ne ma. N jo t'a la sa n bɛ ka kulonkɛ de k'i fɛ sa i dimi ka di kojugu. N ye kulonkɛ de. N b'a dɔn ni jiginni kɛra sisan an bɛna gintan wuli. Kana perese o la yɛrɛ ko ni n jiginna dɔrɔn mariage bɛ kɛ parce que furu tɛ siri kɔnɔ kan o. O kelen ni tiɲɛ ye dɛ. Donc sisan ko bɛɛ bɛ ne de bolo. Awɔ. Kotigi tɛ. O ye réforme ko. I b'a dɔn traditionnel de ka di mɔgɔw ye sisan. Ni n cɛ surula ŋana n ka fini feerela ba dɔ bɛ sugu ba la. N'u y'a tigɛ ka d'an ma a banna. A bɛ sɔrɔ se yɛrɛ. N tɛ yɛlɛ yiri min na o don o da ye nana ye. A y'o da ye nana ayi hali nana ye n'i ye yɛlɛ yɔrɔ sɔrɔ la i bɛ yɛlɛ. Waleti kungo ka to kɔfɛ ayi a banna teriya ye nkalon tigɛ fɛn min daminɛra depuis an fitinin wa a tɛna ban fana o kelen bɛ kɛ. Walayi i b'a kɛ. Waleti nin bɛ ka kɛ filaninw ba cɛ ɲumanin dɔ ye sisan nin dalen b'a la fila de don kɔni. N bɛ mun fɔ filɛ. Waleti n sɔn ka nin kɛ kelen ye. Nin bɛ ka bɔ cogo min na nin ye nin daminɛ sani mɔgɔw k'e ye u bɛ kɔnɔ in fɔlɔ ye. Nin ye filanin kɔnɔ de. Ɲama sani ba kelen yɛrɛ ye problème ye kuma tɛ fila ma. Ni yɛrɛ de bɛna n den ma de ka n yɛrɛ ɲini. Ne ba la mun na? Ka ba la mun na? Ka ban t'a la o tɛ se ka kɛ. Waleti i yɛrɛ i bɛna tile fɛ o bɛna kɛ cogo di? Walayi sunɔgɔ yɛrɛ de bɛ ne na mɛ. Komi an ma sunɔgɔ suru wa? Ni sunɔgɔ wa kɔnɔdimi misɛnnin a n'a fana ban mali. Fo k'i ɲinɛni don na. Ok kini bɛ t'a la n bɛna dumuni tobi sisan a bɛ mɔn n bɛna dɔ d'i ma komi mɔgɔ tɛ daga kɔrɔ mɔgɔ tɛ du kɔnɔna togo dɔn n bɛ daga lajɛ ka na kuma i fɛ sisan n'an ka kunkɔrɔdonna labɛn filaninw b'a k'a da i k'i jija nin ka kɛ fila yɛrɛ n bɛna san. Parce que i tɛ ɲɛ taga ɲɛ tɛ kɛ.
No. Waleti. Siete Alvin na numero. Waleti. Allô? Moi, Bemi. Allô? Wala tiene ka appelle tege kuy. Merde. Ne retalo wala ti fen fe de kene la. En chukuro to bi wule nga credit la be nga appelle tege. Ala tini jarabi te. Ni me kene la. Alvin mega waleti wele. Mani famle. Abe fega mon foyer. Allô, Wallet. Ni donna se ko nda place ni ko bi wule mo ko rappel ta. Ne be fega dondoro ni na soro e bora ka di fi. Me fe anga yo ni ikata abasu. Ah? Et puis ni dimini pour ma fe ka dola. Au danyo ko ko. Ni era ma doni mo ke amanye. Ne era de ka mara do to si. Ah? Ni dere ka mara.